lajɛ in hakili jakabɔ ni kunnafoni falen-falen kɛnɛ do ka kɛɲɛ ni mun ye lakanako gɛlɛya mun ni o bɛ jamana ninnu kɔnɔna la ka kɛɲɛ ni lakanako lahalaw ye mun ye bɛnɲɔgɔnya ko o sinsin jamana saba ninnu findigilakaw ni ɲɔgɔn cɛ. Colonel Boubacar Touré, commandant zone défense numéro 4 Tambacounda ni Kédougou, Sénégal mara la. Ces activités vise essentiellement u ka ni lajɛ ɲinanta o de ka hakili jakabɔ kɛ ani baaraw u bɛna kɛ cogo jumɛn na u bɛna boloda waati jumɛn na u bɛ boloda yɔrɔ jumɛn na mun ye lakanako la jamana saba ninnu frontière la patrouille minnu kɛra a kɛra jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra jamana saba ninnu ni ɲɔgɔn cɛ a kɛ kunba ye frontière daw ko olu lakanda de ces zones frontalières. u bɛ ka miiri kɛ baara nataw olu bɛna boli fɛn minnu kan ani mun ye jamana saba ninnu frontière da lafiya o bɛ se ka na cogo min na. Colonel Boubacar Touré Effectivement, ko ninnu baara ninnu sigilen sen kan o de ka na ni mun ye basigi ye jamana kɔnɔdenw minnu ni olu bɛ frontière da la bido in na jamana saba ninnu frontière la wa maaw bɛnɲɔgɔnya ni kɛlɛya mun bɛ o ni ɲɔgɔn cɛ o sinsinna lakanako ta sira la o bɛ kɛ sababu ye mun ye ka na ni yiriwa ye ni sigida ninnu la. Laɲini wɛrɛ mun ye jatigɛ kɛwale kɛbagaw ko olu kɛlɛ ani ka taa se gɛlɛya wɛrɛw ma. Colonel Idumu Oumar, commandant région militaire Seli Babi, Mauritanie. C'est la lutte contre le terrorisme. Ka majugu ko olu kɛlɛ ka bɛnɲɔgɔnya sinsin dugu minnu frontière da la olu ni ɲɔgɔn cɛ drogue ni marifaw ko olu bɛɛ lajɛlen kɛlɛ patrouille sigili sen kan a kɛra sababu ye ka na ni basigi ye dugu minnu ni olu bɛ frontière da la. A y'a jira k'a fɔ san 2023 in na dɔ bɛna fara patrouille hakɛ kan jamana saba ninnu ni ɲɔgɔn cɛ. Colonel Idumu Oumar. Salon an ye patrouille caman kɛ an b'a ye k'a fɔ mun ye patrouille minnu ni o kɛra sababu ye ka nɔbɔ nka ɲina an b'a fɛ ka dɔ de fara o hakɛ kan walasa an ka dugu basigi bɛ se ka na u la cogo min na. Parce que ça rentre toujours dans la stabilité et le bon voisinage dans nos villages. Kay commandant de zone de défense numéro 4 ni o ye colonel Salim Bamba Kunare, commandant de zone de défense numéro 2 Segu ani numéro 3 Kati ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ lajɛ in kɛnɛ kan. Sigikafɔ in kɛnɛ ɲɛmaya tun bɛ colonel Musa Sumare bolo ni ale ye Kay gouverneur ye. Issa Bakari Bacili ka bɔ Kay, VOA Bamanan, o tɔgɔ la.